siran ko ni nasila la kada ko sebe pasigi siran min barshi ko sebe wani mobili tu na san ko na juangaro la pasani ge bai yoro ko biga bare telma ge doro fe ko mobili tu jila mandu siga jogwa taga mo te kumbari baga nasira ga glasisa kada ko ga pasigi aluga an marché yɛrɛ sumaya dɔ ba me wolo da kan ne bila fama mo u ka fɛrɛ ko ka sira in labɛn kuma caman yɛrɛ b'a ye mɔgɔ caman bɛ foncer yan nɔ komi i yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ falen la cogo min na sisan donc dɔ de nana ɲamɔgɔ ka bɛn dɔ bɔ yan an sɔrɔla k'o yɛrɛkɛ quoi donc sira a bɛ ka degun na se mɔgɔ caman ma yan nɔ quoi bamakɔ yan gidɔrɔn caman tiɲɛlen don mais ka sababu kɛ dingɛw foncer dingɛw gerennen don i b'a faamuya dingɛw tɛ k'a labɔ en même temps ni san nana i b'a ye mɔgɔw b'u ka ɲaman bɔn ya k'a bɔ kare kɔnɔ donc o bɛɛ bɛna foncer dingɛ kɔnɔ a bɛ foncer dingɛ geren quoi donc an b'o de fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u kana bɛɛ to faamaw fana bolo quoi n'u bɛ se ka wuli ka mun kɛ u ka wuli an ka jɛ n'an bɛ dingɛ labɔ an ka labɔ quoi. Sirako gɛlɛya ye. Bon sirako kɔni a gɛlɛya caman yɛrɛ de b'an kan sira tiɲɛnen don a mɛnna depuis salon sira tiɲɛnen min bɛ ɲina ta fana nana fɔlɔ quoi salon a ma dilan bon ɲina samiya yɛrɛ de ma daminɛ fɔlɔ ji ma taa yɔrɔ si bon bolimafɛnw bɛ tiɲɛ an yɛrɛ sigilen an ɲɛ b'a la mobiliw bɛ tiɲɛ motow bɛ tiɲɛ donc lafiya t'an ka a sirako la quoi fan caman don presque i bɛ se ka fɔ a bɛɛ yɛrɛ nka autoroute ninnu yɛrɛ a si tɛ ka dilan goudron ninnu de ka fisa sinon autoroute ninnu dilanni a si tɛ ka dilan ponceau bɛ korodon don ni san nana diyagoya ji bɛ boli goudron sanfɛ donc ni ji bolila goudron kan mɔgɔw accident bɛ kɛ dɔw yɛrɛ dingɛ bɛ kɛ i t'a dɔn parce que étranger mɔgɔ dunan caman bɛ tɛmɛ sira côté dɔ ye dingɛ i t'o dɔn quoi donc mɔgɔw bɛ sira ɲuman to ka taa don dingɛ kɔnɔ u bɛ se ka bin ka bana. Tiɲɛ yɛrɛ la sirako in bɛ yɔrɔ min na a taara ka fɔ dan quoi parce que sira kan ka dilan sani samiya ka se bon sanji bɛ nali daminɛ wagati min na an ka mɔgɔw bɛ wuli k'u bɛna sira dilan bon i b'a ye a tɛ se ka dilan quoi parce que bolimafɛnw ka ca mɔgɔ tɛ se ka jɔ ko sira ka dilan bon exemple yɛrɛ zɛrini ye yan depuis san bɛ na ni san ye nakoba kelen fila kɛ dɔrɔn sira bɛ tiɲɛ bon foncier bɛɛ datugulen don foncier tɛ ka labɔ baara tɛ ka kɛ sira bɛɛ cɛncɛnnen don i yɛrɛ bɛna cun tuma la moto la i bɛ bin tuma caman musow bɛ bin yan katataniw bɛ bin yan mobili dɔw bɛ foncer yan an b'u labɔ yɔrɔ a ma nɔgɔn bon ne kɔni fɛ minisiri yɛrɛ bɔra wagati min na ne yɛrɛ kun nisɔndiyara bon ni san ta a bɛ wuli waati tuma bon an yɛrɛ fɛ ko sira bɛna dilan bon a ma na anw yɛrɛ kuma dɔ la an yɛrɛ de bɛ wuli ka forcer ka fara ni fɛnw ton fɛn wɛrɛ pour que mɔgɔ an bɛ se ka tɛmɛ lafiya la mɔgɔ wɛrɛw bɛ tɛmɛ. Ne kun sira k'a la ka na sira in dilan dɔɔnin a bɛ sɔn ka fisaya an ma an ka yɔrɔ min yɛrɛ tiɲɛ na an bɛ bitigi da la donc mɔbilitigiw bɛ don ji kɔnɔ ji yɛrɛ bɛ pan ka sira an ka minɛnw yɛrɛ kan donc an degunnen don yɛrɛ yɛrɛ de sira yɛrɛ de tiɲɛnen don walayi ne sɛn yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ bɔgɔ nɔgɔ ye o yɛrɛ bɔgɔ don mɔgɔ bɛ don bɔgɔ nɔgɔ ka don an ka bitigi kɔnɔ bitigiw bɛɛ bɛ nɔgɔ an ye papiye da la o t'a bali yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ bɔgɔ nɔgɔ ye donc normalement an degunnen don wa bon ka las'u ma n'u sera ka sira in dilan a bɛ sa an bɛɛ ma walayi sira dilanni kɔni k'a la a bɛ sa an ma.